Balima Al-Nyokma, très urgent. Balima bien lundi 3 novembre 2025. Ou kata image do ira Mali ORTM na. Ko citerne chauffeur do ani station tiki do ko lube ko kata essence ngana mun ko o yurugu ko fere biton ni fona. Malien u ye mo amunu yira u photo fleni mais amena video ere bo amala je nyoko fo yeni mo gonde yira kwa. Ni manu yeni ne photo yira ko nunu be ka essence bo ko kato ko trafic essence ke kwa. Donc a ko tiena ngalon ko menda e mentigla yaro ORTM yabo. Oh, ORTM ta kofe. Muere bo kofe Malien nebe obo au na ambe jambo la je nyoko fe. Ko menda e mentigla di au na nga janga name. Dimanche le 2 novembre 2025. Anyebe image do la bololo sanfé anga télé national yere journal la nga amanyere nyininga anu chauffeur de amanyere nyininga muna ni image sira ka bla bololo sanfé to ayo mo nani ka foko umlena tajiko yurugu li sira fe chauffeur mo saba ani mo gazan kele u mo nande kulu ambalima muso do di police wele ka foko siterni do jole me yoro do la ko abeka taji ngana mu ala mede ala ka nga finti la ko wula jona ku senfa ka sa yoro la uye mo nani numine ka tanu e commissariat utale nu e commissariat uye nyingali busamisen gawla ku ka sekele nu ka fembeke ka yira ka foko jongo ala ni chauffeur nu ma mine shuenna uma mine binganna uma mine foila ka yira ka fo ambalima muso miye kunafoni di uluma amma kunafoni jelen du uma ayala me kunafoni sabatilen duma voilà donc où est chauffeur nous la bla ou kata wa demayala parce que uma mine shuenna o wakati kelena o kera klegan fe o dimanche tele chauffeur anyo chauffeur u fona ye ka bo tele journal fona na o umlena shuenna tiens la amba yere nyininga ni kera togodi mogo na blala ku unote shuenina utaruka demayala o donkele kakla ko luka visage tele la ka foko umlena shuenina kuma yikunye mu anyaba la bololo fam pefe mogo mu demaya tugu de do uma mine shuenna uma mine pinganna uma shuenike uma pinganike uma foike kakla ka o mogo kelon bo tele la ku tuka demaya la ku umlena shuenina tela ama nyini anga nyamogo fe ali kunu siterni do jole zojaji la bina ka doni tikime abuka ubuka a lajeni ka soro doni dafale no na dafalente anye mogoye ko filmer ka bla réseau sans fait ki inyete no na shwenina ama nyini jamana marabago fe siterni temento ka filmer ka bla siterni tato garage la ka filmer ka bla abaka dala ka filmer ka bla tajiba kono abe filmer tajita kono abe filmer terla jamana mbe bolomi kampi choforu ya nyini akebo fo ka dabla ama foni mogo mi mine na shweni na ayi me ka siterni etindoro ka filmer ka fo ko ni chauffeur ke flash shweni na umana mina choforu buka jeni mobile kono o wakati kele ama mogo soro nimbe o biblie ama mogo soro nimbe o tari chauffeur jol jenna ko mobile kono mugu tira chauffeur jol la chauffeur jol dalebe docteur sola paranti joli sarani ko la paranti joli be docteur sola ni ko la ma bana pew abela jele ya mede jamana be tandi Mali be tandi mbalmache yen galon ro chauffeur la ka tubo Mali abela jele ya isara yaro menda mentigiladi ne ya chauffeur u be ka galon ni nyini c'est-à-dire que ou dese orte mogo ya ka crédibilité be perdi u ka video monum blanc galon tege la mu bode si ça be ka ta du ortem de fanana san orte mogo ay America fo régime beta régime wara be na de aw kara soka du mena fra ko Malion jigiye Mali télévision somier Mali journal parler yere la ka taga iski ka tan galon tege vraiment ne jigila tikara Mali ko la kuma be flere Malien be flene kuma be flene yaro ni mabo segu tungara da be transition fa ta fa ni be galon ne be ka marché Mali kono Allah hake mainde hake mai boni de kera
Ni de kɛra. Chauffeur a yɛrɛ y'a ni ne y'a fana ka mobili boli jɔ. Allah. Mais chauffeur u jɔ b'aw la dɛ. Wallahi aw ye plainte tigɛ fɔnba kama. Aw ye réclé ninnu bɛ ka moyen de ɲini sisan. Yani tajiko gɛlɛya kana est-ce que chauffeur kun bɛ nin kɛ? Et puis yɔrɔ dɔ bɛ ne b'o ɲɛfɔ n bɛna mun ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna. Transition mɔgɔ ninnu dɛsɛra bi. Asimi bɛ fɛ de san ka don maliyɛnw kunna ko essence bɛ kana dɛ ko mais ko chauffeur de bɛ ka essence sɔn. Mais yani essence ko gɛlɛya kana est-ce que nin kun bɛ kɛ? Maliyɛn hakilima bɛ kan k'i yɛrɛ nin kan na. Est-ce que nin kun bɛ kɛ? Non seulement bɛ ka galon tigɛ ka nɔrɔ chauffeur la. U ka firmanw de fɔlɔ daminɛ ni galon ye. Or terme de fana fɛ ka taa galon de tigɛ sa k'o nɔrɔ chauffeur la. Ka taa denbaya tugu minɛ k'u bɔ télé la galon kan. Ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ. Ko dɔ bɛ yen maliyɛn caman to kalama mɛ n'o ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna. C'est-à-dire que essence filɛ nin ni essence nana maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka kuma in na mɛ n bɛna kuma min fɔ c'est tellement important. Ni essence nana sisan nɔ ni essence nana ni car citerne ni essence nana sisan nɔ u bɛ taa jɔ station de la a bɛ bitɔn ye parantiw ni chauffeur bɛ bitɔn ta ka yɛlɛ carburant fɛngɛ citerne sanfɛla la maliyɛn caman bolo k'u bɛ ka taa bitɔn de fa ka taa feere a caman t'o ye dɛ n bɛna ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna u ka fɛn dɔ bɛ u b'a fɔ ma ko josasi c'est-à-dire que citerne barakon filɛ tantɔ barakon tilancɛ i bɛ taa sɔrɔ barakon yɛrɛ caman bolo ko barakon kɔnɔna de bɛ fa ɲɔgɔn fɛ o tɛ dɛ barakon kɔnɔnaw tilalen don fo tilayɔrɔ 3 u b'a fɔ de ma ko complement 3 ni 45 litres don i bɛ taa sɔrɔ 15 litres bɛ woni dɔ kɔnɔ wo 3 de don u b'a fɔ ma ko campement o wo kɛlɛ 15 000 litres ni 45 000 litres de don 15 000 litres 15 000 litres bon o citerne kɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ 15 000 litres dɔ a b'o kɛ ni station na n'a tilara a bɛ t'o kɛ dɔ in na mais pour que o ka dɔn parce que ni citerne bɛ boli citerne bɛ lamaga donc citerne bɛ lamaga mun kɛ essence dɔ bɛ bɔ campement dɔ kɔnɔ ka taa dɔ wɛrɛ ta kɔnɔ donc u ni barakon u ni bitɔn de bɛ yɛlɛ sanfɛ sisan k'a vérifier ni depuis crise ma daminɛ ni citerne nana station kɔnɔ u b'a vérification de kɛ litre hakɛ mun kɛra la yana ka se Mali la yala o litre o dafalen don wa nin campement est-ce que u bɛɛ ye kelen ya donc u b'a essayer ka équilibre de créer pour que i bɛ taa sɔrɔ 15 000 litres kan ka kɛ nin campement kɔnɔ 15 000 bɛ ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ côté dɔ in ta citerne bɛ gosi zigizagi mun kɛ i bɛ taa sɔrɔ côté dɔ in ta bɛ taa yɛlɛma dɔ in na bon ni e ma bitɔn ni fɛnw ta ka dɔ bɔ k'o soli ka bɔ dɔ la ka tila dɔ in bara yɔrɔ na donc a bɛ kɛ baara fankelema de u b'a dabɔ de ka citerne essence parce que i bɛ barakonba min ye tantɔ barako in tilalen don yɔrɔ 3 de mais o yɔrɔ tɛ bɔ kɛnɛma u yɛrɛ citerne baaralaw yɛrɛ b'a dɔn donc gérant de bɛ na u ni chauffeur kɛ de bɛ bitɔn ta ka yɛlɛ citerne sanfɛ k'o josasi kɛ u b'a fɔ ma ko josasi u b'a joser donc ka a kaɲa ka dala kaɲa ni mun kan ka bila i bɛ taa sɔrɔ citerne kelen bɛ station 2 ou bien 3 servi a bɛ 15 000 litres kɛ yan a bɛ move ka taa yɔrɔ na mais il faut k'a ka sɔrɔ a bɛɛ dala kaɲalen don sinon ni min kɔlɔsi i bɛ taa dɔ ta ka di dɔ ma pour que k'o éviter u bɛ bariko de ta ka yɛlɛ sanfɛ et je m'excuse u bɛ bitɔn de ta k'o kɛ donc n'u y'o kɛ dɔrɔn u bɛ nin baara kɛ tantɔ n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ maliyɛn caman ka bɔ fili kɔnɔ aw kɛra citerne jɔlen ko bon a bɛ fɔ nin de ma ko confusion est-ce que ni essence kun bɛ ka don normal la est-ce que ni problème bɛɛ bɛ na mais aw bɛ ka mɔgɔ minɛ k'u bɔ télé la ngalon fana kan a fɔra ko sɔrɔsi dɔw bɛ ka taga essence trafic kɛ aw m'olu bɔ a fɔra ko polisi dɔw bɛ ka taa essence suɲɛ aw m'olu si kunkolo bɔ aw b'u kalama aw b'a polisiw dɔn aw b'a sɔrɔsiw dɔn sɔrɔsiw ye wagati janba kɛ u bɛ ka taga essence ta ka taa feere ne de fɔlɔfɔlɔ video kɛ aw ma t'olu bɔ Mali hors thème na dɛ aw bɛ ka chauffeur de bɔ Ablaye Mayiga ye citerne kelen détourné ka taga n'a ye primature la ka tila ka fili ka bila ka page sanfɛ ko mɔgɔ ka taa essence ta ka yɔrɔ fɔ o kuma station de bɛ Ablaye Mayiga bolo wa mun na aw ma t'o fana bɔ télé la aw yɛrɛ bɛ ka citerne détourné aw b'o kɛ mais non seulement aw taara baga ninnu ma k'o denbaya tigiw labɔ ka ngalon nɔrɔ u la Mali in bɛ tan de dɛ Asimi Koyita ka Mali kura in bɛ tan de ngalon de bɛ tigɛ ka nɔrɔ e la c'est-à-dire que u bɛ fɛ ka bouc émissaire de ɲini ka so ci turu ta k'o da dabi kun u bɛ k'o de ɲɛɲini ta u tɛ halaladen si fɛ u tɛ maliden ɲuman si fɛ
chauffeur minnu bɛ maa b'a yɛrɛ faga ninnu ye o t'a dɔ i ye e bɛn tɛ nin ye kaso la o bolo chauffeur aw tɛ ninnu dɔn hali bi ni sɔrɔsi ninnu dɔn aw bɛ sa fo k'aw sisi ni sɔrɔsiw ta dɔn aw chauffeur sara est ce que ortem bɔra k'o yira o ma yira mais a ye k'aw minɛ non seulement u y'a minɛ u bɛ k'aw bɛlɛn de i n'a fɔ Mali chauffeur ninnu ni Assimi Goïta ninnu ta kɛra i n'a fɔ marifa b'i bolo i bɛ ka sogo bɛlɛn c'est à dire u ka fugariya n'u ka incompétence ya ka dɛsɛ ka jamana sécuriser fo ka taa ngalon tigɛ ka nɔrɔ n'u ma taa fɔ ko essence station tigiw de bɛ ka i ban ka essence di u bɛ taa fɔ ko carburant bɛ yen ko mais k'u bɛ k'a suɲɛ de pour que olu a ka fɔ ko Assimi Goïta y'a seko kɛ maliyɛnw yɛrɛ de bɛ ka carburant kɛ tan k'a sɔrɔ ni carburant kun bɛ est-ce que fɔlɔ o kun bɛ kɛ wa a y'aw yɛrɛ ɲininka mun de nana n'o ye insécurité mun de nana ni insécurité parce que Assimi Goïta bɛ ka sɔrɔsi ɲɔgɔnw de minɛ ko in bɛɛ ye Assimi de ye mais u bɛ ka munumunu de parce que kunfin dɔw bɛ yen u tɛ diɲɛ dɔn parce que a b'a dɔn fana Mali kɔnɔ kunfin caman bɛ yen quoi donc caman bɛ da nin ko nin na ni ye maliyɛn caman ɲini u b'a fɔ ko essence bɛ yen ko station tigiw de bannen don caman yɛrɛ t'a dɔn u t'a dɔn mun de la an tɛ ka essence sɔrɔ c'est à dire i bɛ dɔw ɲininka mun na an tɛ ka essence sɔrɔ u t'a kun dɔn caman t'a kun dɔn ba kun ye Assimi Goïta de depuis Assimi y'a sɔrɔsi ɲɔgɔnw minɛ sɔrɔsi caman banna kɛlɛ ma jatigɛwale mɔgɔw ye moto ta ka taa siraw tigɛ kuma bamanankan de fɔlen filɛ na san 10 tɛmɛnen kɔfɛ est ce que maliyɛnw tun bɛ kɛlɛ essence nɔfɛ non ni y'a mɛn ka kɛlɛ essence nɔfɛ parce que a tɛ yen de o ni fɛn tɛ yen a bɛ kɛ tan bon u bɛna mɔgɔw tulokɔrɔla guwani ni manamana kow di u taara i b'a fɔ k'u taara Amadu Kufa de minɛ n'aw ye cɛw de an tɛ wuli ka taga minnu bɛ ka taga au lieu que u ka marifa ta minnu bɛ k'an bali ka essence u t'o kɛ u bɛ ka baga maliyɛn den wɛrɛw de ma k'olu kɛ suspect ye k'olu photos bɔ i n'a fɔ olu de bɛ ka an bali ka essence sɔrɔ ala bɛ se ka hɛrɛ kɛ aw ye o kan cogo jumɛn n'a y'o cɛw de ye et puis n'i y'a polisi dɔw bɔlen i b'a fɔ ko i b'a ala kale k'u taara ka taa Amadu Kufa de minɛ sisan ortem bɛ nkalon tigɛ la a ye marifa ta dɔrɔn minnu bɛ ka essence bali ka tudu a ye t'olu kɛlɛ a bɛ ka baga les pauvres chauffeurs et puis aw ma chauffeurs bɛ sa aw ma honneur daw la hali ka fɔ ko hali k'u fo Mali télé la k'a fɔ ko chauffeurs sara ala ka hinɛ la aw ma fo aw m'u somɔgɔw fo aw ma hali u ka c'est la honte quoi bon a ko k'ala ka hɛrɛ k'aw ye nin kan cɛ jamana bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ngalon de bɛ marché ngalon de bɛ nɔrɔ adamadenw na o de to an avancé ka gɛlɛn chauffeur jɔ b'aw la dɛ ne Segu Tunkara y'a fɔ aw chauffeur ɲɛna n k'aw kɔlɔsi ninnu na n ko ninnu tɛ maa jɛɲɔgɔnw ye ninnu bɛ fɛn mun dɔn o ye force de ye n k'a mɛn Ayidara i bɛ misikili de bɔ n'i bɛ misikili bɔ ninnu tɛ sɔn ye marifatigi minnu filɛ nin ye n ko ye Mali jadisi ɲɛmɔgɔba fɛn fɛn b'u bolo jadisi tɛ sa terror ɲɛmɔgɔba fɛn fɛn b'u bolo n k'u y'u bila parce que marifatigiw de don terror ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn kun b'u bolo jatigɛwale mɔgɔ ka ɲɛmɔgɔba fɛn fɛn bɛ Bamakɔ y'a bɛɛ bila ka bɔ kaso la parce que marifa de b'olu bolo olu bɛ taa bɛ régler ni Assimi bɛ fanga de dɔn Assimi tɛ nɛgɛnni dɔn hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔn tɛ a b'aw chauffeur aw bɛ sɛgɛn dɛ u ye maliyɛn bɛɛ sigi aw la k'aw kɛ zon ye k'aw kɛ kalabanci k'a sɔrɔ aw de bɛ ka sa mais u jɔ b'aw la dɛ a fɔra k'aw ka baara jɔ aw nakɔ ka taa jɔ ni mun y'aw sɔrɔ y'aw kungo aw bolo dɛ an kɔni y'a fɔ a ɲɛna aw taara plainte tigɛ fɔnba contrôle fɔnba u y'aw deli a y'o bɔ parce que u bolo aw bɛ fɛ ka fɔnba la maloya de donc il faut k'u ka ko dɔ de sɔrɔ ka da e la mais maliyɛn halala maliyɛn hɔrɔn bɛɛ b'a dɔn bi n'i y'a ye essence ko gɛlɛya bɛ yen bi chauffeur ka faute tɛ faute bɛ yen insécurité de bɛ yen o insécurité ye Assimi de ka faute ye parce que Assimi kɛlen bɛ ka Sadio Kamara bali ka baara kɛ Assimi kɛlen bɛ ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ caman minɛ awa sɔrɔsi caman banna k'u tɛ kɛlɛ kɛ kuma banna pewu ne bɔra kuma la ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la bɛ Senweb application télécharger n'a Senweb application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garantie kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money na sur place wari cogo fila tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wari cogo filanan sabanan badabada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn